Walimano amoke kanyeshi bela jelima ni ya ka donki waru wati sele donki waru mi mina lase aw ma yeli vision sanfɛ ma fɔ biye arabaye mi ye octobre kalo kile 12 samba fla ni mugan fla ka donki waru konna la mi ye laseli mi na betali ke communiquer la a biduru ni worona mi kɛra an ka finiti wolu ka ɲɛma so kuna fondi so min be olu ye laseli mi kɛ min betali ke accident mi ye avion min bina amina ndadola kabola Fatimata Batulinyan aleni akabara kenyo ni obetali ke mouvement ambikola aywa kabeni kalantaw ye o koni ye wali ɲuman dɔn ani baara ɲuman k'olu kɛ min ye kalandenw fo ka taa se kalanso dɔw yɛrɛ kɔni ma ka bɔ yen jamana ɲɛma ale ni irisila jamana ɲɛma olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru siraw fɛ Asimu Goita ale ni Vladimir Putin kuma ninnu aywa a wolola mun na an bɛna an da o la ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kunnafoni min b'an bolo n'an y'olu sɔrɔ an b'u da u kulo kan. Kabila jelen fo kabila jelen wala ɲuman dɔn an y'a fɔ walawalali kɔnɔna la nin ye communiqué 50 ni wɔɔrɔnan ye min kɛra Mali finitigilakaw olu ka ɲɛmaayaso yɛrɛ kɔni fɛ a b'a yira k'a fɔ kabini octobre kalo tile 4 san 2022 min ye sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 o tɛmɛlen ni miniti 26 yɛrɛ min ye Mali pankuru min bɛ ni kɛlɛkɛ pankuru don n'ale yɛrɛ tɔgɔ Sukuwa SI25 ayiwa ale yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a gɛlɛya kɔni y'a sɔrɔ min n'o kɛra Gawo yɛrɛ pankuru jigi kɛnɛ yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la o gɛlɛya ninnu kɔni kɔnɔna la min ye wulikajɔba olu kɛra yaasa gɛlɛya ninnu kɔni bɛ se ka dala kuru cogoya min na o kama aéroport yɛrɛ n'o ye pankuru jigi kɛnɛ ayiwa ale yɛrɛ kɔni kun datugula waati ni kunkurunin yaasa ka se ka jateminɛw ni baarabaw olu kɛ min bɛ se ka a to a kɔlɔlɔ o bɛ dɔgɔya cogoya min na ayiwa nka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ min ye maa fila olu yɛrɛ kɔni nin tora la ayiwa dɔ ye n'o ye pankuru yɛrɛ kɔni boliba yɛrɛ n'a bɛ fɔ min ma ko pilote ale ni maa min ni olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ nin baara ninnu na nka n'o o kun ye dugumama yɛrɛ olu kɔni maa fila kɔni nin tora la maa 8 olu kɔni joginna maa fila min yɛrɛ maa 8 min joginna maa fila b'olu la i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ta juguyara kojugu nka maa 10 in na min ye finitigi 8 o de kɔni b'o la o finitigi 8 fɛnɛ maa fila fɛnɛ ka joginna kɔni fanga bonyara la kojugu ayiwa yaasa min ye nin gɛlɛya in ye a dala bɛ se ka lakuru cogoya min na teliyara ayiwa baarakɛyɔrɔ min bɛ yen ko ASECNA olu ka baara cakɛda min n'o ka wulikajɔ bɛnnen bɛ nin n'a ɲɔgɔnna siw ma olu kɔni y'o olu wuli fo ka taa se min ye Mali tasuma fagalaw ani minnu bɛ dɛmɛ don maa ma k'i to gɛlɛya kɔnɔ n'o ye protection civile ye ale ni diɲɛ kɛlɛyatɔma ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ yan nɔ n'o ye MINUSMA ye olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ye wulikajɔ kɛ yaasa nin gɛlɛya in a dala bɛ se ka lakuru cogoya min na nka an bɛ tali kɛ maa minnu kun bɛ n'o o ye nin baara in bɛɛ lajɛlen na ayiwa génie militaire n'olu ka baara bɛnnen bɛ n'o o ye ka mugujugu min bɛ nin nɔ ka se ka olu ayiwa ni olu minnu kan ka tiɲɛni kɛ ka se ka olu bɔ dugu la cogoya min na olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ayiwa min ye mugujugu min kun bɛ pankuru ninnu na yaasa olu yɛrɛ kɔni kana kunkanbaw ka se ka olu bɔ ka kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye min n'a bɛna se n'o ye pankuru jigi kɛnɛ ma o kɛra tuma min na pankuru jigi kɛnɛ in kɔni u y'a datugu yaasa k'o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ nka laseli min n'o bɛ da o kan min ye chef d'état major ye ayiwa o kɔni bɛ laseli kɛ laseli min b'a yira k'a fɔ k'an bɛ waati min na ayiwa dɛmɛ ale ni dɛmɛ olu kɔni bɛ sen na ayiwa ka se ka don o don kɛ minnu n'o olu yɛrɛ kɔni tanyara maa minnu kɔni joginna ka se ka don o don yɛrɛ fɛnɛ kɛ olu ye ala ka o ɲuman sigi anw ma ka se ka hakilisigi k'o di maliden yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma ka bɛn ni wale min yɛrɛ kɔni n'o ye Mali finitigilakaw sɔrɔ ka bɛn ni octobre kalo tile 4 san 2022 min n'a kɛra Gawo pankuru jigi kɛnɛ yɛrɛ kɔni na. n'an bɔr'o la i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na Fatumata Batulinyan ne ale yɛrɛ ka tɔn tɔgɔ ye ayiwa min ye mouvement ambiko ye ka bɛn ni kunu halisa min ye tarata don octobre kalo tile 4 ayiwa o kɔni y'u ka ɲumankɛya min n'u b'o baara la ayiwa u y'o dɔ fara o yanga kan o bɛ tali kɛ jumɛn na min ye dɔgɔkun 2 o kɔni bɛna Mali k'a daminɛ Kayi fo ka taa bila Minaka tɛmɛ tɛ kɛ dugu la k'a ka dɔgɔ min ye ka se ka taa fɛn di kalandenw ma min bɛ tali kɛ kalanminɛnw na o dɔ ye sɛki ka taa bigi ni kaye ani a ɲɔgɔnnasi yɛrɛ kɔni caman baara ninnu a kolobo kari olu yɛrɛ kɔni kɛra Banankabugu kalanso min bɛ n'a bɛ fɔ min ma ko Franco Arabu a kɛnɛ kan kilasi dɔw tun bɛ yen nɔ n'o olu ye kalansow ye minnu ni gɛlɛyaba tun b'o olu la Fatumata Batulinyan ale ni mouvement ambiko o kɔni sɔnna ka se ka o kalanso ninnu k'olu labɛn yaasa cogoya min na kalan o bɛ se ka kɛ ayiwa Kayira yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la a yira k'a fɔ o kilasi ninnu yɛrɛ kɔni bɛ taa kilasi 6 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna
classe la classe ninnu labɛnni min ye ka se ka donbolo kɛ denmisɛnw ye n'o bɛ tali kɛ kalankɛminɛnw na ayiwa nin baara ninnu kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɛra Batulu Ɲangi ale ni a ka jɛkulu n'a bɛ fɔ min ma ni mouvement Ambiko ye ka faro kan an y'a fɔ jamana ɲɛma Mali ta n'o ye Asimi Goita ale ni Russie jamana ɲɛma Vladimir Poutine olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ni jamana ɲɛma fila o kɔni y'a ladɔnniya k'a fɔ min ye dɛmɛ ni dɛmɛ ye ka se ka ɲɛsin jamana ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ayiwa ku u bɛna dɔ fara o kolo de kan hali n'o y'a sɔrɔ a kɔni tun bɛ senna k'a kɔrɔ nka halisa ku u bɛna caman de fara yɛrɛ kɔni kan kumaɲɔgɔnya ninnu a bolila fɛn jumɛn ni jumɛn kan o bɛ tali kɛ jamana fila ninnu olu ka nafasɔrɔ siraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa jago sira min ye ayiwa sɔrɔko yɛrɛ kɔni a bosoni o sira yɛrɛ kɔni fɛ a n'a ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni caman nka min ye ɲɛma fila ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ kɔni ta ayiwa o y'a laɲini kɛ laɲini min bɛ tali kɛ nɔgɔ la ka ɲɛsin an ka jamana ma ayiwa Russie ɲɛma fana y'a jira k'a fɔ n'u ye nɔgɔ ye o tɔni 300,000 o de kɔni dagalen b'ale bolo nanzara jamanaw olu ka pɔriw la n'a bɛ fɔ minnu ma u ka bato jigi kɛnɛw ayiwa ka sababu kɛ gɛlɛya min bɛ olu ni Ukraine jamana cɛ o de kɛra sababu ye nin fɛn nɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni tɛ ka bɔ nka ko ni Ala sɔnna a ma a kɔni ye farafinna jamanaw de kɔni ta don ni a ye kɛnɛ sɔrɔ a na farafinna jamana ninnu kɔni sɔrɔ o kama min ye Russie jamana ɲɛmaa yɛrɛ fana ye a ye wele bila a balimakɛ ma n'o ye Asimi Goita ayiwa u ka sigiba filanan min bɛ kɛ n'o bɛ tali kɛ min ye Russie jamana ale ni farafinna jamanaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ la ni ɲɔgɔn cɛ min n'a bɛna kɛ san kura n'o ye san 2023 ye a ye wele bila Asimi Goita ma a k'a ka d'a ye a fɛnɛ ka ye kɛnɛ in yɛrɛ kɔni kan nka kumaɲɔgɔnya in i b'a ye k'a fɔ a laɲini bɔra Mali yɛrɛ kɔni jamana ɲɛma la n'o ye Asimi Goita halisa an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina jamana yɛrɛ kɔni kan CEDEAO a yɛrɛ k'a fɔ olu kan ka taa taama la taama min bɛ tali kɛ cɛfɔ kan bɛn o kɔni o kuma la maa min bɛ jamana ɲɛmaaya la bi n'o ye kapitɛni Ibrahima Traoré a kɔni ye kangarimada kɛ maa o maa e de bɛna sɔrɔ wale la wale min bɛna kɛ sababu ye min ye taamaden minnu bɛ tali kɛ CEDEAO ka cidenw na ayiwa mun bɛ gɛlɛya don olu ka baara la ayiwa a kɔni ye kangarimada bɛɛ lajɛlen a sera n'u ye communiqué a bɛ fɔ min fɛ laseli sira n'o kɛra ka bɛn ni octobre kalo yɛrɛ tile 3 ye kapitɛni Ibrahima Traoré a kɔni ye n'o ye Burkina jamanaden k'a bɛɛ lajɛlen wuli danaya min n'o kɛlen bɛ ka u da olu kan ayiwa halisa u ka danaya in k'o to olu kan olu kɔni bɛna u jigi yɛrɛ kɔni fa min ye ka se ka jamana k'a bila sen kelen kan u ka laɲini ye mun ye olu bɛ se ka sabati cogoya min na a ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ wale min bɛna se ka na ni gɛlɛya ye tiɲɛni maa kofɔlen minnu bɛna n'olu ye ciden ye CEDEAO ka ciden yaasa olu bɛ se k'ale lasɔrɔ cogoya min na wale min bɛ se ka na ni gɛlɛya y'o la ko bɛɛ lajɛlen ka i mabɔ o wale ninnu na a kɔni ye nin laseli kɛ ka tila ka nin ɲinini kɛ a ka jamanadenw a kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fɛ halisa an bɛ to Burkina jamana kan min ye laseli sabanan ye o kɛra min ye a bɛ fɔ min ma mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration ni a dalasurun yɛrɛ ye MPSR ye ka bɛn ni septembre kalo tile 30 ye san 2022 ayiwa a kɔni yira k'a fɔ min ye u ka jɛkulu minnu bɛ n'o bɛ tali kɛ société civile la ni minnu yɛrɛ ayiwa ɲɛmaaw ni a baaraw kɛbaaw bɛɛ lajɛlen ye jamanaden ŋanamasumalenw ye a y'a yirula fɛn fɛn bɛ Burkina yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kan a ko bi a bɛ ladɔnyali kɛ min bɛ tali kɛ olu kɔni bɛ wulikajɔ min na ayiwa ko min ye ka se ka dɛmɛ k'o ɲɛsin n'o ye cɛmancɛla fanga ma n'a bɛ kɛ wulikajɔ ye ayiwa ni a bɛ fɔ min ma ko manifestation a kɔni ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wele bi an bɛ waati min na o manifestation ninnu n'o taama ninnu ko ka se ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɔ bari ka d'a kan maaw ka taa ni ka segin a bɛna kɛ sababu de ye ka gɛlɛya kɔni yɛrɛ kɔni don la o bɛna kɛ sababu kelen ye o bɛɛ lajɛlen u farala ɲɔgɔn kan ka laɲini min kɛ i b'a ye laɲini kɔni a bɛna lafu ka bɛn ni wulikajɔ ninnu o kama a y'a ɲini jɛkulu ninnu fɛ ninnu a bɛ fɔ olu ma ko association ka u ka nin wale ninnu ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ ale k'o de taama nka a b'a fɔ u ka association bɛ baara kɔrɔ minnu kɛ ka kɔrɔ k'a m'a ɲini maa si fɛ i k'olu baaraw jɔ nka min ye ka bɔ ka dugu ni dugubaw minɛ yaasa ka se ka dɛmɛ don cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni ma min n'a bɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye ka se jamanadenw ma a ko ka o wale ninnu ko olu de dabila
ka b'o la tuguni halisa an bɛ to min ye Mali ale ni Ameriki jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ waati min na ka bɛn ni septembre kalo tile 19 ye Amerikɛn jamana u yɛrɛ y'a bila u ka lasigiso min bɛ yan nin nɔ o yɛrɛ kɔni n'o o page yɛrɛ kɔni sanfɛ min bɛ tali kɛ dolari wari yɛrɛ kɔni miliyɔn 448 ɲɔgɔnna si mun n'u y'o ta k'o di Mali ma ni a bɔra ayiwa u ka baarakɛyɔrɔ min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko agence des États-Unis pour le développement international ni kɛrɛnkɛrɛnnen la o bɛ tali kɛ USAID la a ɲɛma n'o ye Miriam Louise kɔni ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn kɛ ale ni Mali yɛrɛ kɔni ɲɛma mun bɛ tali kɛ dɛmɛ la ka ɲɛsin an ka jamana ma jamana min n'o o bɛ ɲɛta yɛrɛ kɔni minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ n'olu ka ni dɛmɛ in ayiwa a bɛ tali kɛ miliyɔn 448 n'a kunkanfɛn dolari wari la min n'a bɛ t'i jɔ miliyari 100 na ayiwa anw yɛrɛ ka jamana wari yɛrɛ kɔni na n'o ye franc CFA ye a ko nin ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni ma ayiwa ko nin dɛmɛ in i b'a ye k'a fɔ nin ye kunkurunin de olu ye dɛmɛba minnu kɛ Mali ye ko nin baara ninnu kɔni bɛ tali kɛ min bɛ kɛnɛya ale ni mara kɛcogo la fo ka taa se sɛnɛ ale ni kalan taasira u b'a fɛ nin wari ninnu ka taa o kɔni sira fɛ nka ko ka fara kan wari wɛrɛ minnu kɔni dira san tɛmɛnlenw na u bɛ t'i jɔ fo dolari wari miliyɔn 2 ale ni kunkanfɛn 50 ye ayiwa n'o bɛ t'i jɔ anw ka CFA 170 kɔni ɲɔgɔnna si la Amerikɛn jamana i b'a ye k'a fɔ k'u ye nin wariba ninnu ka se ka olu de kɔni k'o di Mali yɛrɛ kɔni ma san tɛmɛnlenw na i b'a ye a ye fɔ tuguni ka d'a kan miliyɔn 90 ayiwa o kɔni fɛnɛ b'a la mun bɛ taa CFA wari miliyɔn 60 ale ni 1 ɲɔgɔnna si la o dira ka bɛn ni ka dɛmɛ k'o ɲɛsin maa minnu n'olu yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ minnu n'olu mago bɛ dɛmɛ yɛrɛ la an bɛ waati min na a y'a jira k'a fɔ nin tɛgɛnɔbila sɛbɛn min yɛrɛ kɔni fɛra k'a bɛ tali kɛ dɛmɛ la dɛmɛ min n'o bɛ bila ɲɛta yɛrɛ kɔni hukumu yɛrɛ kɔnɔna la ayiwa Amerikɛn jamana kuma o kuma ni Mali mago kɔni b'a ka dɛmɛ la ko dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ na olu mago bɛ k'a ye Mali jamana min don a basigi bɛ jamana min don a sigi ka di jamana min don ayiwa ɲɛta olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni sabatilen bɛ jamana in kan ko olu ka laɲini de ye ka se ka o Mali de ye don n'a nataw la nin de fana bɛ dan sigi an ka bi n'o ye kunnafoni sɔrɔlu na tuguɲɔgɔn min n'a b'o kala ni anw ye an b'a fɔ a k'olu jidi ja minnu n'a b'olu sɔrɔ a k'olu cari diɲɛma ka se ka kunnafoni yɛrɛ sɔrɔ ayiwa an y'a fɔ anw bɛ sɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ min ye diɲɛ dɔnna sirakɔrɔw ye n'i taara gosi n'o ye YouTube kana ye Yeli Vision i b'an sɔrɔ n'o yɛrɛ kɔni fana m'i diya Facebook o de ka nɔgɔ i ma a gosi ye Yeli Vision i na an ka jaw i n'o olu bɛ bɛn an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ